Bisimila i Malakti ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Bamakɔ a kin dɔ kɔni bɛ yen nɔ, n'o ye Bankɔni ye. A yirala k'a fɔ ko so dɔ bɛ yen nɔ, o so in kɔni binna, maa 15 kɔni bɔɲɔgɔnkɔ kɔni ni tor'o la. Ayiwa, kibaruya min sera ma, u y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra karidon septembre kalo tile fɔlɔ kɔnɔna la, ko nin kɔni ye so janba dɔ kɔni ye, ko ale kɔni bɛ Bankɔni kin kɔni kɔnɔna la. Wa ko nin so in kɔni binna a kɔnɔmɔgɔw kɔni ka sɔgɔmadafa joona fɛ. O hukumu kɔnɔna la, min yɛrɛ ye minisiri ye, ni ale yɛrɛ sigilen bɛ lakana ani lakɔlɔsili kɔni koɲɛw kunna, ale kɔni sera nin kɛnɛ kan, a n'a ka maaw ani a n'a nɔfɛ mɔgɔ caman, ani an ka finitigiw fana tun bɛ nin kɛnɛ kan, ani maa minnu bɛ yen nɔ, n'olu bɛ banabagatɔw ye ani kasarabagatɔw ye, ni an b'a fɔ olu ma ko sapeur pompier maaw, olu bɛɛ kɔni sera nin kɛnɛ kan ka walasa maa so binna maa minnu kan, walasa k'u labɔ. Ayiwa, o hukumu kɔnɔna la, kibaruya min sera ma, o y'a yira k'a fɔ ko nin so tɔgɔya in kɔni kɔnɔ, maa minnu kɔni tun bɛ nin so in kɔnɔ, k'a bɛ taa maa 60 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na. Nka tuma min na kɔni so binna, maa minnu sera ka bɔ kɔni kɛra maa 41 bɔ ɲɔgɔn kɔ ye. O maa 41 na, a yirala k'a fɔ ko maa 15 de kɔni ni tora la, k'a tɔ maa 26 kɔni bɛ yen nɔ, olu kɔni sera ka labɔ u ni na. Ɔ tuma min na kɔni ni waleya ninnu bɛɛ kɛra, maa minnu kɔni tun bɛ nin yɔrɔ ninnu kan, ni o kɔni ye kin kɔnɔmɔgɔw ye, caman kɔni diminen kɔnɔ. O y'a yira k'a fɔ ko nin so bin yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye, ko so in tɔgɔ in kɔni ma jɔ ka ɲa de, ko a jɔlen kɔni tɛ, wa a kan ka jɔ waleya fɛn fɛn ye, ko o waleya kɔni tɛ nin so in kɔni na, ko so in jɔra ko a jɔcogo kɔni ma ɲa. Wa u tilala ka yira k'a fɔ fana ko gouvernement nɔ bɛ nin ko in na, ko ka sababu kɛ ko gouvernement kɔni tɛ kɛ a ka baara kɛ a kɛcogo la, ko dugu in kɔni kɔnɔ yan Bamakɔ, ko bɛɛ bɛ so jɔ a jɔcogo la, ko hali ni yamaruya ma di maa minnu ma ka so jɔ, k'olu bɛ so jɔ, ko wa ko gouvernement tɛ lakɔlɔsili kɛ o la, ko o yɔrɔ la kɔni b'a fɔ ko gouvernement nɔ don ani sotigi kɔni nɔ don nin waleya in kɔni na. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ, min yɛrɛ ye Bamakɔ gouverneur ye, ale fana y'a yira k'a fɔ ko ni maa min ye nin so in jɔ, sotigi yɛrɛ, ko yamaruya kɔni t'a bolo, yamaruya kun t'a bolo. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ ni Anderamboukane sira kɔni na, maa saba kɔni bɛ yen, olu kɔni joginna binkanni wale dɔ kɔni sen fɛ. Ayiwa, kibaruya min sera ma, o y'a yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra utikalo tile 31 kɔnɔna la, ko nin kɔni ye sira de ye maaw kɔni bɛ taa u ka taamaw kɔni na. U ka taamaw kɔni, a yirala k'a fɔ ko mobili saba kɔni bɛ yen nɔ, olu kɔni lajɔra banbagatigiw kɔni fɛ, min ka mobili kɔnɔ maaw kɔni ka minɛnw kɔni minɛ u la ani u bolofɛn nafama bɛɛ lajɛlen. Ayiwa, o baara ninnu de senfɛ, a yirala k'a fɔ ko maa saba kɔni bɛ yen nɔ, olu kɔni joginna kosɛbɛ banbagatigiw fɛ, ko ka sababuya kɛ olu kɔni tun y'u ban k'a fɔ ko u t'u ka minɛnw di ni banbagati ninnu ma. Ayiwa, kibaruya min sera ma, o y'a yira k'a fɔ ko wa fana ko min yɛrɛ ye ni maa saba ninnu ye, k'a dɔnnen tɛ n'a sɔrɔ ni maa saba ninnu bɛɛ kɔni tun bɛ bolifɛn kelen de kɔnɔna la. An b'a yira k'a fɔ ko bolifɛn saba de kɔni na jɔra nin sira in na ka u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ. Ayiwa, an b'a yira k'a fɔ maa minnu kɔni joginna nin waleya ninnu kɔni fɛ, olu kɔni fɛɛrɛ kɛra olu la ka u lase dɔgɔtɔrɔsow la, walasa olu ka se ka furakɛ Anderamboukane yɛrɛ kɔnɔna la. Ayiwa, hakilina jiginna, an b'a yira k'a fɔ kalo caman kɔni tɛmɛnen kɔfɛ, a yirala k'a fɔ ko banbagati wale caman kɔni cayalen don nin yɔrɔ kofɔlen in na. O bɛɛ n'a ta ta, an b'a yira k'a fɔ fana ko min yɛrɛ ye Barkhane ye, ni ale ye Faransi finitigiw ye, olu fana bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na. Nka o n'a bɛɛ, ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Masina yɛrɛ fan fɛ, Bougouré ale kɔni komini na, a yirala k'a fɔ ko ji ye tiɲɛniba de kɛ yen nɔ. Ayiwa, kibaruya min sera ma, o y'a yira k'a fɔ ko semaine tɛmɛnen, ayiwa, kibaruya min sera ma, o y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la arabadon, ko ji kɔni ye tiɲɛniba kɛ Bougouré yɛrɛ kɔni dugu kɔnɔ. An b'a yira k'a fɔ o tiɲɛni ninnu na, a yirala k'a fɔ ko so caman kɔni bɛ yen nɔ, ko olu kɔni binna, wa ko min yɛrɛ ye k'a fɔ u ka baganw kɔni caman kɔni sara nin ji in kɔni na. O waleya ninnu kɔni kɔfɛ, maa kɔni ni ma to ni ji tiɲɛni kɔni na. Ayiwa, an bɛ yɔrɔ min na ko bi, min yɛrɛ ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye, olu kɔni sera nin yɔrɔ kofɔlen in na ka taa dɛmɛ don ni maa kofɔlen ninnu ye u ka dugu kɔnɔna na. Ayiwa, kibaruya laban b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Ansongo, a yirala k'a fɔ ko kulun kɔni binna ni maa dɔw ye ji la. Ayiwa, kibaruya min sera ma, o y'a yira k'a fɔ ko nin kulun in kɔni binna utikalo tile 29 kɔnɔna la Ansongo, ni maa minnu kɔni ni maa kofɔlen ninnu kɔni kun ka ca u ka kulun tɔgɔya in kɔni na, u kɔni kun bɛ ka taa u ka taga la. Tuma min na ni maa ninnu kɔni kun bɛ ji sanfɛ, a yirala k'a fɔ ko kulun kɔni binna n'u ye. Wa an bɛ yɔrɔ min na ko bi, ko maa kelen de kɔni ni tora ni waleya in ninnu na, ani u bololaminɛnw kɔni caman kɔni tora ji la, wa min yɛrɛ ye maa tɔw ninnu ye, olu kɔni bɔra. Ayiwa, ko ni kasara in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye, komi k'a fɔ ko jama yɛrɛ kɔni cayara kulu ma, ko o de nana ni nin waleya ninnu ye. Ayiwa, an balimaw, ni ne tun ye kibaruya ka da aw tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la.